أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، اللهم آمين. تبا بزر بعد الدلاج الانفو الحمد لله. على كتله ردما، على كان سابويا، على كان كنا جاه أن الأهرة، على كان همنا كون غيا. الحمد لله رب العالمين. على كهرة ودايل أني على كان بسابما هر سامبتشين بابو كنا المقدم على إزيا كنا دي ولا هندب بولي موانع الإرس أو أكما مسألة دمدو كفتشين كلا نوي مغمن بتشين تاعتي منا مسلما أن يلفو أني الفروض المقدرة أو على فرد من الفوق نيني يرون كدي من نيني يرون كدي كرسما ونتيجو عن الشرط منهم بالا أن تشين تارك كشجو تشين بتاني لهلا منو يه بو أنا الحجبو وتشين تلاو بينو جينجو منا إن شاء الله ولا نتمنى أن يدفولا بي ولا نبي تشين تا تشين كمانيا باو فين بينو وافو ما كم واني الإرس نولو سورة لينو بو وبين مقبل تشين دالا تشين تالي اسم ببوالا ما أودي تشين تا أفصل لباي أكو فصل فرنسي يمنع الميراث اختلاف الدين دينا فوني قنيا دينا فوني قنيا بتشين تابلي ni aw ka diinaw tɛ kelen ye tiɲɛ ta tɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ fala tawarusa tiɲɛ ta tɛ bayna muslimin silamɛ cɛ wa kafirin ani kafiri cɛ silamɛ ni kafiri tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta har n'a y'a sɔrɔ den ni fa don janko maa wɛrɛ den ye fa ye silamɛ ye den ye kafiri waliyazu billah fa tɛ den tiɲɛ ta den tɛ awa fa tiɲɛ ta koto lahalayna ni fa sara den ta tiɲɛ ta ni den yɛrɛ fana sara fa in ta tiɲɛ ta koto lahalala ma o ma ni sariya tiɲɛ ta don aw ni ɲɔgɔn cɛ mɛ aw tɛ diina kelen na o tuma tiɲɛ ta banna tiɲɛ ta tɛ yen wala bayna yahudi tiɲɛ ta tɛ yahudiya cɛ wa nasarani ani kerecɛn cɛ kerecɛn ani tiɲɛ ta ɲɔgɔn fila kelen kerecɛn kelen yahudiya ye olu tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ da ma ni u nana ka tara anw silamɛ ma kan ko ka tiɲɛ tila an b'a fɔ ayi anw ka silamɛ sariya la tiɲɛ ta tɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ kuma har n'u ma ɲɛ kɔni k'u b'a tila kɔni u na taa fan wɛrɛ fɛ anw kɔni t'a tila parce que anw ka sariya la tiɲɛ ta t'u ni ɲɔgɔn cɛ ni k'u b'a kɛ kɔni an t'u bali donc har n'a y'a sɔrɔ u bɛ silamɛw ka mara la an t'u bali mais anw de t'a kɛ naam o kuma silamɛ ni kafiri a kɛra kafiri fan o fan a kɛra ahlul kitabi ye wa a kɛra majusi ye wa kafiri fan o fan madama ni kafiri kɔni don ani silamɛ tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta naam wariqu ani jɔnya o kuma jɔnya fana bɛ tiɲɛ ta bali o ye maniyaba filanan ye fala yarisu arraqiqu jɔn tɛ mɔgɔ tiɲɛ ta wala yurasu mɔgɔ tɛ ale tiɲɛ ta a tɛ maa tiɲɛ ta maa t'ale tiɲɛ ta wa ma fɛn min mata ni jɔn sara anhu k'o to fa huwa o fɛn ni limalikihi o kuma a marabaa ta don n'o y'a tigi ye jɔn tiɲɛ tɛ ta parce que jɔn n'a ka nafolo bɛɛ lajɛlen ma kɛ de ta ye jɔn n'a ka bolola fɛn a bɛɛ lajɛlen ma kɛ de ta ye o
o kuma ni jɔn n fatura o kuma a bɛ i n'a fɔ fɛn t'ale bolo min b'a bolo makɛ de ta don jɔn n'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen makɛ de ta ye fɛn min bɛ fɛn bɛ tila de n'a sɔrɔ ni min y'i ta ye ni mɔgɔ fatura ka fɛn to min y'a ta ye o de bɛ tila a tiɲɛ dabɔ ɲɔgɔn cɛ mais n'a ta tɛ dun o tɛ tila dɛ o kuma jɔn n'a ka nafolo a bɛɛ lajɛlen ye makɛ de ta ye sariya ka jɔn kɔni o kama jɔn ayiwa maa t'ale tiɲɛ ta wal qatlu ani fagali o kuma jɔn la yarisu wala yuras naam a tɛ mɔgɔ tiɲɛ ta mɔgɔ t'ale tiɲɛ ta jɔn kɔni parce que ni jɔn donna tiɲɛ la a bɛ i n'a fɔ ale bɛna minɛ k'a d'a makɛ de ma ni ale ko a bɛ mɔgɔ tiɲɛ ta a bɛ komi ale bɛna mɔgɔw ka wari de minɛ ka na d'a makɛ ma a tɛ mɔgɔ tiɲɛ ta n'a yɛrɛ fana sara fana mɔgɔ t'a fana tiɲɛ ta parce que fɛn min b'a bolo a ta tɛ a makɛ de ta don o kuma jɔn ka tiɲɛ ta baliya a sabu ye o de a tɛ maa tiɲɛ ta mɔgɔ t'a tiɲɛ ta kuma o ye sabu filanan ye sabu sabanan a tɔgɔ tiɲɛ kumaniya b'a sabanan wal qatlu ani fagali fala mirasa tiɲɛ ta tɛ liman maa ye qatala muwarrisahu n'o ye a ka tiɲɛ ta b'a faga amudan yɛrɛtugu la mɔgɔ min y'i tugu i bɛ mɔgɔ min tiɲɛ ta bɛ ni mɔgɔ min cɛ y'i tugu k'a faga o kuma sariya bɛ e pini e sen bɛ bɔ a ka tiɲɛ na pewu o b'a fɔ man istajala shay'an qabla awanihi uqiba bihirmanihi o kuma sariya b'a fɔ n'i y'a ye e ye nin faga i peresera tiɲɛ de la i tugu de k'a faga o kuma i peresera a tiɲɛ de la o kuma e sen bɛ bɔ a la bon o ye punition ye parce que n'o ma kɛ dɔrɔn o bɛ kɛ sababu ye ka kojuguba de dayɛlɛ surtout ayiwa diɲɛ bi tile na ni peresera mɔgɔ dɔ tiɲɛ na dɔrɔn wari caman bɛ ayiwa dɔ bolo tiɲɛ ta bɛn n'a cɛ i peresera i bɛ moyen kɛ ka ayiwa a faga waliyazu bila pour que na tiɲɛ sɔrɔ ma sariya ko kuma maa o maa n'i b'a tiɲɛ ta ni e de y'i tugu k'a faga o kɔni c'est fini tiɲɛ ta tɛ e n'o tigilamɔgɔ cɛ bilen o ye sen bɔ la kuma mɛ n'a y'a sɔrɔ khataw de don mɔgɔ min a y'a tiɲɛ ta b'a fa khataw sira fɛ a m'i tugu komi a ko a bɛ marifa ci sogo de la misaliya la marifa taara ayiwa dɔ sɔrɔ tiɲɛ ta bɛ ale n'o tigilamɔgɔ cɛ a tora la misaliya la walima ayiwa ɛsidan sira fɛ donc ɛsida de y'a sɔrɔ a bolo a m'i tugu o kuma sisan a bɛ don tiɲɛ na mais a bɛna diya min kɔni sara parce que a bɛna diya min sara o kuma ale kɔni sen tɛ o la parce que a diya bɛna sara n'i ye mɔgɔ faga khataw la i tɛ faga ɲɔgɔn ye mais i b'a tigilamɔgɔ nisɔngɔ sara o kuma a bɛ nisɔngɔ min sara o bɛ di tiɲɛdaba tɔw ma ale sen tɛ o la nafolo wɛrɛ minnu bɛ banbatɔ in bolo a kɔni a bɛ fara o kan mais ale yɛrɛ bɛna diya min sara su in tɔgɔ la o diya bɛ tila tiɲɛdaba tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ale sen tɛ o la na wa intifa'u nasabi ani danbe fana gɛni o ye naaninan ye ani danbe gɛni bil li'ani ni dangali ɲɔgɔnya ye ni li'ani jumɛn ye ni i ko i muso ye kɔnɔ dɔ ta walima ye den de wolo i ko i den tɛ o kuma pour que o ka sabati i ni muso bɛ ɲɔgɔn daga di o b'a fɔ ko li'ani bɛɛ bɛ kaloni ko 5 kɛ i n'a fɔ o dɔnnen don fiqh kɔnɔ an tɛmɛna la inshallah donc bɛɛ lajɛlen bɛ kaloli 5 kɛ k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ i ye min fɔ n'a y'a sɔrɔ nkalon don ala k'i ta tiɲɛ a kalon cogo bɛ yen bon ni o sabatila dɔrɔn den tɛ k'i den ye bɛɛ lajɛlen ka kaloli kɛ a banna furu bɛ wuli
wa den ntake denye har na so muso kono ta ma jigi folo wa do kono titai ni ala ta muso jigi na den ti denye wa o den mu fle ne chenta ti inache fa ko ni chenta ta ni denje me bamso chenta banoche bon akala wali ma alsega ke fana ere demunte halalai chenta te ani aywa har na makelli anu sirafe har na makelli awa danga nyoya sirafe muso yedde wolo kasrate furla okuma chenta te de ni afache asura min fe chenta ta anoche chenta kon be bamso ere de ni onche manyambo de ana faute ni onchenta نعم حكمكو فلا فينقطع التوارث تشنتا نيغون او تشنتا بتيجي بين الملاعن دنگباچه والولد ان دي مامي اني مسو دنگا نيغون ياكي كافو مسو كونو مفلني او ايكا كونوته والما فلك الدين ولي دينته ini muso ay nyogon danga nyogon yake okuma bana e fayi ani denyi ateki denyi wa chenta fana tina che faqat ako fa dorompe me ba anobe nyogon chenta ana ba be nyogon chenta bo nyamo de fana beti ana fa te nyogon chenta mene ana ba be nyogon chenta bo dob saka nyini galike munde kama nyamo dende a fa chenta bo am saka mi fola kuma la surunyala bela jilen ba do ka foko nema yi ala dinyi ala kan nema de dinyi ala kan nema de ala be nema indi mama ni mami aja kuma ni nema yini sira warafe nema mi fle ni ala sira dore fo akanga yini sira mi fe ni uyi furi nema nkanga yini o sira de fe mais sisan ni nema nyini sira wara fe min te daga ni o yejene man ni ala ke ni ala de awalatige ala wa fonni ni okuma nema no fle ni ya nyini sira fe min te be dongo ni ala tadima aw don ate kitay mai kanga min nyini sharia sira fe ni ala di mana be ken nemay ni ya ni sira wara fe min tebe o kuma ala bi je nemay na o kama ala ko wa demi fle ni ya ni sira wara fe nema je sira mi mbi je dena ateki denye iya wolo menta dima donc abe ko me ala be ke pinide o de kama ko chenta te sabati nyambode na fache am saka hikimi min fala kuma la subhana donc uyeni naam ma me anko ana bakon be nyon cheta wastibham bil mutaqaddimi ani komba dabrili wal mutaakhiri ani min aywa al mutaqaddimi min ga saya folokera wal mutaakhiri ani min ga saya kera kofe no mado istibham abada adabrila madon ko mo folo min sara chenta bafla mo folo be nyon cheta u be sara nyofe min folo nimbina o madon okuma fil mauti sayala ulute nyon cheda ako kama idha mata aqaribu komin o misali bi komni balma surun sara tahta hadimin kogo koro masala misali yala kogo binuka wal maso binuka wal mawi esdan deke wal maw torajila aywa ala kan kisi kantanga min folo sara o madon okuma utenyo oncheta komi fani de ala kan kisi kantanga uye esdanke min folo sara madon ulutenyo oncheta u flyere ko ka chenta ba bu chenta minu be fa chenta lu be fa chenta minu be balma o lu be chenta mais fayni de ko ni yere ulutenyo oncheta wal ma balma fla aywa hakata usara nyofe min folo nimbi no mado utenyo oncheta mais min folo sara no donadu comme misali yala faade folo sara
o ko fe den sara o donindo har na ya soro usaya majja ngona o kuma sisa fa folo cien be kla ni fa cien kla la sa de me do la de min sara de ale be do fa inga ciena a fa ka ciena wala ale ba fa ciena sisa ale fana kan na folo wora mun ba bulu kafara ni ro cien ka o fana be kla ale fana cien ta bo nyonje ya donc avec été sa awa cien ta bo kla ci ba fa ma ko al munasakhat awa akla ci ko be no kuma ni min folo sara no dona o kuma min sara o ko fe o be folo cien ta kuma le fana kan na folo be di a cien ta bo ma wa hakata na'am o kuma ni nani ni de cien kuma ne abawi nawte dina kelena flana ani aywa jonya sabana ani fagali ka cien ta ba faga kitu nani na ani aywa dambe geni durna cien ta ba flala min folo sara o mado manni ko duru ni me cien ta bali ala ka mesa bama manni ye aywa babu tana darsu labanye insha Allah ni ala sona wala nan tayna amena do akhdari babu labana no e babu ta an kelenay ala ka mesa bama faslun ken fatan panche yamna ul mirasa ikhtilafu ad-din dinan sogren wa qiyawten kabana hagan ta dina baneri fala tawarusa qiyawte lima unta بين مسلم السلام وكافر أو كاهر ولا بين اليهودي قيودين تاس يهودي والنصراني أو كريشين والريق أرق معه كم قيودين كبنا فلا يرس الرقيق كومنتا قيودان تسر قيودنو ولا يرس سرنتا قيودنو وما هم مات عنه كومن نكرنا كنتو فهو باللي مالكه أمرا لا يقلني shari'an ko mengane wal qatru aro karinde kin gano qiyuten kabana fala mirasa qiyanta liman sirara qatala muwarrisahu agara iqinda liman kari amudan dutugoya mi khataw ngane awaqiyatu na burutan binu gama kin qiyatu mediya antakin andarno kini wa intifa'u nasabi aro damben qatande bil li'ani tillangalle maunga wal maharaga mati li'ani awa sharangara lembe be qata bagan dambeni koy misla gana kite do kampale mangya anta meqini fayanqatu at-tawarus qiyawta muqatani bayna al-mula'in langalle na wal walad aru lemme kiro haweke inta meqini faqat hawem bani amma mimma arkum meqini واستبهاد المتقدم أرو سامانا أيوا لغب بهندي والمتأخر أرو هميغا كرا إرتارنغا دونغو قندالهم بلي حنا بيغا كرا كما توي قيوتين تيرو منا في الموت كالني كما إذا مات أقارب قول مارين تنتو غنا كرا تحت هدي من غرجاني وري بينا كوبي وري والما كومبي وري كوبي قنيري ما كومبي قنيري والما كرمو عنيا كرمو سوي esda walima wa jintoke kundi qabranu himbe hologa kara kematu inta meqini نعم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته